Don su min ye Burajalo an b'a fo an bɛ na kumaso kɔnɔ n'an nana kumaso kɔnɔ min ye kunnafoni ye awɔ k'a dɔn y'an sigi kun ye dɔgɔnin waati in na a b'i n'a fɔ kibaruyaw kɔni kɛnbɛ k'a yira k'a fɔ Choguel a don b'a ka bureau kɔrɔ nin waati in na baaraw kɔni awɔ k'a dɔn olu bɛna daminɛ nka an bɛna n da don a la sɔɔni nka yan'o cɛ kunnafoni min bɛ an bolo kɔrɔ awɔ k'a dɔn l'indépendant an bɛ sɔnni sigi a kan n'an ye l'indépendant ta sɔgɔma in na o kuma bɛ min kan o de bɛ tali kɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ yen n'olu bɛ sen na min ye awɔ k'a dɔn an ka cɛfarinw n'o bɛ sɔrɔsiw ko fɔ u bɛ baara min na awɔ k'a dɔn dogodogonin na baara min na dibi ni dibi la indépendant ale kumanen bɛ o de kan a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye banbɛntiwaleya tigilamaw ye u dogolen bɛ wo minnu kɔnɔ u ka ɲɛgɛw dan bɛ yɔrɔ min jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin kaloba in n'o ye novembre kalo ye sɔrɔsiw y'u sɛlɛ awɔ k'a dɔn ka wuli u nɔfɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na a kɛra sababu ye terroriste min bɛ yen n'an y'u bɔnɛ u nin na a bɛ ɲini ka maa 60 jate a b'o bɔ min ye armes ye n'o bɛ maramafɛnw ko fɔ an y'a dɔw minɛ an y'a dɔw latunu nka an ka sɔrɔsiw maa 9 bɔɲɔgɔn olu kɔni bɔnɛna u nin na a ko n'i y'a lajɛ bi wulikajɔ min bɛ ka kɛ awɔ k'a dɔn jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw y'o ye k'a fɔ ko awɔ k'a dɔn banbɛntiwaleya tigilamaw k'u kɔni yɛrɛgɛlen don fan bɛɛ fɛ awɔ k'a dɔn sabu an bɛ ka bundeni da u kan yan'u bɛ ka ɲɛmatunu dɔɔni k'o bɛ kɛ sababu ye awɔ k'a dɔn k'an b'an mada ayi kuma t'a la koyi nin kalo min tɛmɛna n'o ye novembre kalo ye sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra sababu ye cɛdenw caman awɔ k'a dɔn u bɔra ka cari jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ an ye maa caman sɔrɔ k'olu bɔnɛ u nin na sɔrɔsi 9 i k'a dɔn olu fana bɔnɛna u nin na a ko n'i y'a jateminɛ attaque minnu kɛra awɔ k'a dɔn jamana awɔ fantan ni naani fɛ novembre kalo in kɔnɔna na jango tɛ cɛmancɛ bolo in fɛ a kɛra sababu ye terroriste kɔni caman bɛ awɔ k'a dɔn u bɛ donni minɛ i ko bi u bɛ yɛrɛ ɲini awɔ k'a dɔn u b'o de la jamana cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye kɔna mara ye ka taa se Tegere ani k'a dɔn Degebere a n'a ɲɔgɔnna caman terroriste minnu fara o yɔrɔ in fanfɛla la a bɛ maa 9 maa 10 a b'o bɔ bɔnbaw kɛra awɔ k'a dɔn alihamudulilayi an ka mɔgɔw kunnawolo o sɔrɔla octobre kalo tile 31 min ye kunnafoniw jɔnjɔnw awɔ k'a dɔn olu dilen terroriste maa dama fana bɛ yen tuguni an dara ka to olu fana sɛlɛ ni ka sɔrɔ k'u bɔnɛ u nin na a ko a kɛra yɔrɔ min awɔ k'a dɔn a bɛ Wayimaga a b'o kofɔ min bɛ awɔ k'a dɔn Sofara mara la min ye maramafɛnw caman an y'olu sɔrɔ awɔ k'a dɔn k'u mara k'u bila an bolo kɔrɔ o maramafɛnw na AK-47 b'o la chargeurs b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman nɔgɔw bɛɛ bɔlen kɔ sɔrɔsiw b'u sɔn koyi u bɛ jamana cɛmancɛ bolo fo u bɛ k'a sɛlɛ cogo min u b'a sɛlɛ ten a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Bongodaga awɔ k'a dɔn o fan fɛ an ta Gudago o fan fɛ ka taa se Lagaldega ani k'a dɔn Dimakoyi ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye yɔrɔ min ni sɔrɔsiw ye awɔ k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen dogodogonin wow lajɛ awɔ k'a dɔn ni ka sɔrɔ ka min kan ka kɛ ni k'o kɛ mɔgɔw bɔlen kɔ yen dugu wɛrɛw bɛ yen koyi Sengege ani k'a dɔn Uwaru ka taa se Fune ani k'a dɔn Bugo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kɔna ani Buni o fanfɛla la sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na awɔ k'a dɔn sɔrɔsiw ka wulikajɔ a kɛra sababu ye min ye terroriste caman awɔ k'a dɔn olu bɔnɛna u nin na an tɛna don duguw bɛɛ lajɛlen fɔli la sabu waati ale bɛ ka taa nka fɛn min kɔni dɔnnen don o de ye k'a fɔ maaw kana bila u kunna k'a fɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na yan ko sɔrɔsiw bɛ da ka sunɔgɔ la koyi jamana cɛmancɛ bolo ani jamana kɔrɔnfɛla ani yɔrɔ caman bɛ jamana fantan ni naani bɛɛ fɛ sɔrɔsiw b'u sɔn kosɛbɛ sɛbɛnden in bɛ k'o de jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn terroriste hali n'u yɛrɛkɛra fɔlɔ an kun b'a mɛn 40 morts 20 morts an ka cɛdenw na diɲɛ don o don i bɛ sɔrɔsi su i b'a kɔnde nka an bɛ donni minɛ i ko bi alihamudulilayi caman o bɛ fɔ taare caman o bɛ fɔ o n'a ta bɛɛ sɔrɔsiw awɔ k'a dɔn u bɛ baara la sabu min ye awɔ k'a dɔn nin wulikajɔ kɔnɔna na u sera ka maa minnu bɔnɛ u nin na a ka ca terroriste maa 60 jate a ka ca o ye sɔrɔsi 9 o de bɔnɛna u nin na fasiri kaba ko a ko de siratigɛ la min ye awɔ k'a dɔn sɔrɔsiw fana bɔnɛni u nin na k'a fɔ k'u tora kɛlɛ fɛn na o tɛ koyi min ye mugu pɛrɛn bara minnu bɛ yen minnu don dugu jukɔrɔ olu de dama olu de pɛrɛnna n'u ye awɔ k'a dɔn ka kɛ sababu ye min ye awɔ k'a dɔn Tom Bankasi mara la Kucala Tomiɲa Dande Ereso n'o bɛ Sikaso mara la ka kɛ sababu ye k'an ka sɔrɔsiw awɔ k'a dɔn k'u bɔnɛ u nin na o tuma an bɛ donni minɛ i ko bi sɔrɔsiw bɛ wulikajɔ la sɔrɔsiw bɛ cɛsiri la an k'u fo k'u waleɲuman dɔn Mali sɔrɔsiw ani baara ani cɛsiri Ablaye Jara l'indépendant u ka bidon bɔli n dɔgɔ i bonya b'a la Manima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye indépendant ne y'ale bila le malien n'o bɛ maliden kofɔ ɲɛma ne ba ale sama ka gɛrɛnna ɲɛma ko mun ye vérificateur journalier ye siga t'a la n'o kɔfɔra a bɛ mun ye Sanba Almode Babi a ba ale kofɔ siga t'a la ale kɔni taara mun ye a ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu k'u boloda ka bɛn san 2021 ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye vérificateur journalier kɔni ye a taara fara in bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye ka taa di mun ye jamana faama ma mun ye novembre kalo tile 25 mun ye Kuluba
yira o kɔnɔ la ɲɛma bɛna k'a fɔ mun ye Sanba Alimudu Babi a ka fɔ la a yira k'a fɔ k'u ye nin sɛgɛsɛgɛli baara minnu k'o boloda tan bɔlen filɛ ka na sɛgɛsɛgɛli minnu k'o di jamana fama ma a y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana ye fan caman o fɛ a ko n'i nana kɛnɛya sira fɛ ani ka taa fara mun ye transport kan kalanko ani décentralisation fo ka taa fara mun ye énergie et de l'eau o kan ɲɛma a n'a ɲɔgɔnna caman mun ye Sanba Alimudu Babi ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Covid 19 o musaka ko fana k'u y'o sɛgɛsɛgɛli baara bɛɛ lajɛlen k'o kɛ an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Sanba Alimudu Babi ale de ye vérificateur général ɲɛmaaba ye jamana in kɔnɔ a kɔni seko ye fɛn min ye o de ka taa mun ye dossier ninnu ka taa di jamana fama ma ani a bɛ se k'a di mun ye kiiritigɛlakan minnu ma ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔni ye dossier ninnu bɛɛ lajɛlen k'a lase a sigiyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna jateminɛ k'a lajɛ n'i y'a ye i bɛna fɔ ko mun ye ko in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara o sabu kɛ mun ye vérificateur général ye u y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana in kɔnɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko majɛ caman kɛra mun ye sɛbɛnfura o sira fɛ a ka diya ka taa fara mun ye musaka ko yɛrɛ o sira o fɛ o de hukumu kɔnɔna la maa mun yɛrɛ jamana fama ye n'o bɛ tali kɛ Asimi Goyita la waati mun na a kɔni ye dossier in kɔni ka a sɔrɔ a tigɛ la jamana fama kɔni a y'a ŋaniya k'o yira a y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min na comme bi ɲɛma maa minnu bɛ a ka diya k'u sen yera papier ko ɲaami na anw ka administration kɔnɔna la k'u ni ɲangili ko a ka ta k'u sɛgɛrɛ Asimi Goyita a ko maa minnu bɛ yen k'u tɔgɔ bɛ nin ko in na ɲɛma maa minnu ye jamana nafolo ni ka a buruja k'a sɛbɛkɔrɔ manjima siga t'a la k'u ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲangili o ka kan wa ale Asimi Goyita k'a fɔ ko ale de bɛna don maa ni kiiritigɛlakaw cɛ wa ɲɛma ko abada jamana fama colonel Asimi Goyita a ko k'a b'a ɲini kiiri maaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan maa minnu tɔgɔ kɔni n'o yira nin ko in na sariya kan ka fɛn mun ta n'u k'u sɛgɛrɛ sariya k'o ta k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o de ye Igrata Sangare ɲɛma a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi siga t'a la a bɛ nin ɲɛna waati jan bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ la malidenw caman kun hakili la k'a fɔ ko mun ye transition k'u bɛ ka baara min k'o fɔ yuruguyurugu kan ɲɛma k'u ti ka a baara k'o kɛ o sabu kɛ maa si ma ye k'a fɔ ko ɲangiliba o taara ka maa minnu ye jamana nafolo ni ka a manjima ko ɲangiliba ko o taara k'u sɛgɛrɛ a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ malidenw ka laɲini tɛ foyi ye bi ɲɛma yuruguyurugu o kɛlɛ o bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na yuruguyurugu o bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana o kɔnɔ a ko ni dun ye jateminɛ k'a lajɛ transition fanga yɛrɛ o kɔnɔ la a yira k'a fɔ ko min ye ɲamili caman fana ko o kɛra ɲɛma ko dunkojugu fana caman ko o kɛra a kɛra sababu ye maa minnu fana kun kɛlen bɛ k'u bolo fila k'a ta ka da transition marabaaw kan olu y'u bolo kelen k'a ta ka bɔ u kan o hukumu kɔnɔna la mun ye jamana fama ani ka taa fara mun ye kiiri bɔ maaw kan u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka danaya ni k'a sɛbɛkɔrɔ kuraya mun ye rapport ninnu a kana taa minɛ ka taa bila tiroir o kɔnɔ a ka di mun ye kiiritigɛlakaw ma maa minnu bɛ a ka diya ko siga kelen ninnu la nin waati in na k'i ye jamana nafolo k'a buruja ɲɛma k'i ka t'i ta ɲɛfɔ kiiri bunakun o kɛnɛ kan ko mun ye dossier ninnu kɔni malidenw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a kana kɛ ka taa minɛ k'a bila tiroir kɔnɔ k'a sɔrɔ mun ye baara kɔni ko o ma kɛ a la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le malien ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Igrata Sangare walima ka ale Fasiriba ye i bonya o b'a la o tɛ yɛrɛ la koyi non tɔ tɛ se ka k'i la o sabu nɔgɔ a bɛ faamuya o nɔgɔ hali bi min ye awa i k'a dɔn awa surasiw u bɛ baara min na ani wulikajɔ min bɛ ka kɛ an bɛ ala de deli hali bi ala k'a ko ala k'a ni sababa bɛɛ o kuma kunnafoni an bɛ taa n'a ye kunnafoni min bɛ yen awa i k'a dɔn a bɛ sɛbɛnkɔnɔ n'an ko a ma ko soir de Bamako ale kuma bɛɛ a kuma na awa i k'a dɔn wulikajɔ min n'o kɛra o don ko an kɔrɔ n'o ye CEDEAO ye a kɛra kunun min ye awa i k'a dɔn chef d'état Afrique de l'Ouest olu kɔni ka wulikajɔ awa i k'a dɔn olu y'o kɛ Abuja o de siratigɛ la CEDEAO k'u y'a laɲini sɔrɔsi maa 46 yalima mercenaires sa kɛ mercenaires maa 46 min bɛ yen n'o bɛ awa i k'a dɔn Ivoirien tɔgɔ la fo ni n da filila sa n'o tɛ ne yɛrɛ t'u wele sɔrɔsi bilen ne n'u wele ko mercenaires sabu ko in gɛn bɛ min ye n dɔgɔ jɔnmaya a ti tɛmɛ a kan koyi n'an bɛ sa an ka sa n'an bɛ balo an ka balo sɔrɔsi maa 46 mercenaires sa kɛ o maa 46 o min minɛna ko CEDEAO maaw ko janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 n'o y'a sɔrɔ anw m'u bila n dɔgɔ ko maa man fa ko an y'an yɛrɛ fa CEDEAO k'olu bɛ Mali kunu k'a meleke la hawla ka Mali kuru k'a meleke ɲama o kuma u n'a tilaw ni ɲɔgɔn cɛ saraka y'u bila a banna saraka ye CEDEAO bila Fasiri Kaba u kana kɔrɔbɔ a kumana min ye awa i k'a dɔn Umaru Ongoyiba a ko awa i k'a dɔn sommet belebele min n'a kɛra n'an bɛɛ kun sigi n bɛ k'a kɔnɔ chef de l'état minnu bɛ yen n'u bɛ sous région tɔgɔ la n dɔgɔ min ye kunun ye a kɛra yɔrɔ min o ye awa i k'a dɔn Nigeria ye Abuja awa i k'a dɔn u ka la capitale n'o ye Nigeria fana Bamako ye a kɛra yen de a ko de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn Mali Guinée Burkina ninnu ye jamanaw ye minnu ka lasigiden si ma ye awa i k'a dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na nka
a bɛɛ ye ɲangini bere danba a bɛɛ kun CEDEAO kelen fɛ maaw kun hakilila k'a fɔ ninnu bɛna basigi de nati ninnu bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɔgɔn faamuya de nati nka CEDEAO n'i bi maa wɛrɛ ka baara la waati dɔ la i bi ko kɛ ko min bi tila k'i yɛrɛ kamana guwa min ye awɔ i ka dɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest nɔgɔ yan'u ka baara kɛ awɔ i ka dɔn farafinna bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min u filɛ ka wuli ka jɔ de kɛ ɲangini bere awɔ i ka dɔn k'o de ta k'o yongo Mali kunna ko ni Ala sɔnna le 1er janvier ko n'o y'a sɔrɔ Mali ma awɔ i ka dɔn CEDEAO Côte d'Ivoire ka mercenaire ma 46 ko n'o y'a sɔrɔ Mali m'u bila nɔgɔ bɔnɛ k'a sanni ka bɔ anw ɲɛna Fasirikeba ko a ko awɔ i ka dɔn u ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na chef de l'État ninnu awɔ i ka dɔn Mali surasi min ye Côte d'Ivoire surasi ma 46 kuma kɛra o kan koyi ni hakili b'a la ninnu minnu filɛ nin waati tɛmɛnenw na o ni yɛrɛ awɔ i ka dɔn ale fana kun kumana ninnu kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛ kun sigilen don ka kɔnɔli kɛ CEDEAO nin sen awɔ i ka dɔn k'a b'i nafɔ u bɛ fɛ ka awɔ i ka dɔn dɔ fara u ka vitesse kan koyi sabu u filɛ ka kangaridaa kan yɛrɛ de di min ye awɔ i ka dɔn ba Mali ba ma kalo kelen le 1er janvier n'o y'a sɔrɔ awɔ i ka dɔn kow ma ɲɛ sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ kow ma ɲɛnabɔ chef de l'État awɔ i ka dɔn u na Mali meleke k'a kunu ka Mali ko yɛrɛ ban pewu u na Mali da awɔ i ka dɔn dibi la k'a manse Fasirikeba ko a ko CEDEAO awɔ i ka dɔn u filɛ ka nin min kɛ jɔnko Ala u kɔni a ma bɛn u ma min ye Ivoirien ka mercenaire minnu bɛ anw bolo yan olu bɛ bɛrɛ la cogo min a ma bɛn u ma a ko nka n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ dun ye kangari daw ye Mali ye kangari daw ye k'a jira CEDEAO la k'a jira Nations Unies na k'a jira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn ye awɔ i ka dɔn opéra fɛn international ye k'a f'u bɛɛ ye n'aw bɛ min kɛ a y'o kɛ aw kana tasuma don aw kana tulu fiyɛ ka kɛ tasuma kan a kana kɔrɔbɔ sabu min ye awɔ i ka dɔn Mali ani Côte d'Ivoire an yɛrɛ bɛ se ka nin ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min don ko gɛlɛn tɛ koyi a dɔnnen don ɲɛŋɔyi bɛɛ b'a dɔn min ye min ye nka a kana kɛ fana k'a fɔ k'aw bɛ awɔ i ka dɔn jotigi k'o jalaki fo k'a fɔ k'aw bɛna bin awɔ i ka dɔn jotigi kan aw kan'o fana kɛ dɛ nka nin ko in na tan in bɛ cogo min n dɔgɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi ko nin kɔni ye awɔ i ka dɔn kɛnɛ kan koyi CEDEAO a y'i sɛlɛ ka taa awɔ i ka dɔn a ka kan fan fɛ n'o b'u ka cɛkɔrɔbanin n'o ye awɔ i ka dɔn Alasani Daramani Ouattara n'o b'o kofɔ u y'u sɛlɛ ka taa awɔ i ka dɔn o de fan fɛ CEDEAO k'a laɲini min ye awɔ i ka dɔn Mali awɔ a ka maa 46 in bila Mali dun kun bɛ k'a lajɛ dogodogoni kɔnɔna na baara in bɛ se ka kɛ cogo min sabu laɲini dɔw bɛ yen anw fana y'o kɛ o laɲini ye mun ye munna CEDEAO ti kuma o kan a jiral'u la k'a fɔ min ye Musa Ben Barka o min bɛ yen n'a bɛ awɔ i ka dɔn BOAD tɔgɔ la n'a bɛ Mali tɔgɔ la BOAD la Musa Ben Barka da y'a fɔ ɲɛmaa ɲɛna ko ale tɛ maliyɛn ye Mali de y'a bila ka taa ni anw ko ko an ti fɛ Musa ka anw remplacer bilen Côte d'Ivoire ka Alasani Ouattara o teri don o balimaw don a ka groupe kelen de don o kɛn bɛ k'i pɛnpɛn o kan k'o ti bɔ cogo si la yalima CEDEAO bɛ min CEDEAO tɛ se ka kuma o la wa CEDEAO bɛ fɛ Mali dama de ka balabala wa Mali ka meleke sabu min ye awɔ i ka dɔn Emmanuel Macron o min y'u bɛɛ baba ye o sago min tɛ ka kɛ dɛ fo ka Mali meleke de k'a da Emmanuel Macron senkɔrɔ o banna pewu ayo n'o ŋaniya b'u kɔnɔ o k'o bila pewu mais ji cira ne ɲɛ kan kunu ɲɛma tɛ se ka kɛ parce que se tɛ ne wallahi ni se tun bɛ ne ye CEDEAO ko bɛ ban pewu nka ɲɛma ko in bɛ lajɛ ni hakili ye o sabu kɛ CEDEAO in a bɛ tilen de koyi a bɛ tilen de mais nin kabako da ye ɲɛma maa minnu filɛ a ɲɛmaaya la bi o bɛ taa di CEDEAO in bɛ tilen de a bɛ tilen a sigikun tɛ nin ye o ayiwa a ma sigi nin kama o ayiwa a filɛ nin sa dɛ a bɛ tilen de a ko ka sɔrɔ ko Sudani na CEDEAO yɛrɛ tɔgɔ la Goodluck Jonathan a bɔra yan a kɛra a nali min kɛra a ye tasibila caman kɛ k'a jira ka tanu caman kɛ ka ɲɛsin Mali ma ko anw ka ko k'a bɛ ka avancer alhamdulilayi ko nka ko baara yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen ko baara de kan ka kura yen kosɛbɛ ka baara caya yen yalasa kow bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka CEDEAO y'o bɛɛ fɔ ka tila tuguni ka t'u sigi suba damaw ko yanni le 1er cɛ n dɔgɔ k'u bɛ Mali da jiwoyo fɛ k'a lataa k'u b'an bila buru kɔnɔ an tɛna sigi k'a lajɛ n'aw m'an kɛ sadusi ye ala u kana kɔrɔbɔ nin kɛ kabako dan ye koyi ala cɛ ɲɛma ni ɲɛma caman bɛ yen u bɛ to Mali ko in mais nin ye choix yɛrɛ de ye quoi ayi k'u bɛ to a la ça c'est la CEDEAO là c'est des sorciers olu ko subaw don tubabukan de la u k'a mɛn subaw don c'est des sorciers international mais c'est grave hein très grave aw to ye a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ ɲɛma sa aw to yen ala k'a ni sababa bɛn olu t'a kalama an ka jamana ye jamana mun ye Umaru Ongoiba nɔgɔ nin y'a ka fasiri ye soit de Bamako ka bidon bɔli i bonya b'a la siga t'a la Madu ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji ko ɲuman ni ale wɔrida la wele sira 76 33 43 03 kuma ka ɲi ɲɛma le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye le pays ko di mun ye dɔgɔnɔkɛ ye n'o bɛ Burama Gindo kofɔ dɔgɔnɔkɛ a kumara a ko k'an ka na politiki bunakun o kɛnɛ kan n'an nana politiki bunakun kɛnɛ kan ɲɛma jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma M5
MCRP e ko ma cadre d'échange k'u bila u ka minɛn kɔnɔ wa y'u bila joona joona u ka minɛn o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ nin kana waatinin bɔ mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'an ko ma ko cadre d'échange ne ma dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna k'u ye jamana ye fan caman k'u y'a don ɲɔgɔn na wa i bɛna ye k'a fɔ k'u ni jamana maa caman k'u ye ɲɔgɔn ye n'o an ka jamana premier ministre par intérim n'o tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ablaye Mayiga la ɲɛma u n'o ye ɲɔgɔn ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ komi diplomasi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ société civile ɲɛma ka taa fara mun ye parti politique kan cadre d'échange ye wulikajɔ caman de kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na ne ninnu bɛɛ lajɛlen k'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na wa i bɛna ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye kɔfɛ mun ye cadre d'échange u y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ fila ko o t'olu bolo koyi avant projet mun n'a bɛ sen ka nin waati na n'an k'a ma ko avant projet de la constitution ɲɛma ko k'o sunsuru ko k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ mun ye cadre d'échange o kɔni y'o kɔrɔfɔ k'o sɛlɛ ɲɛma cadre d'échange waati mun na u b'o kɔrɔfɔ la e ko ji a ma surutu ɲɔ o sanfɛ wa o sabu kabi doni mun kama a yirala k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga ko ale kɔni a fari ko a jura nin waati na ko a bɛ se ka baara kɔni k'o daminɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye cadre d'échange aw kɔni ye farikura k'o boloda y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi cadre d'échange ka fɔ la u ko mun ye gouvernement de kan ka sigi sen kan premier ministre ka bila a ɲɛmaaya la premier ministre min n'an k'a ma premier ministre détruit ko olu ka laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ko o kɔ premier ministre mun bɛ n'a tɛ parti politique la wa a tɛ jɛgɛjɛkulu foyi la ko olu tɛ fɛ ka foyi de mɛn u tulo la ni o tɛ mun ye n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko ninnu maa ninnu caman kɔni bɛ yen siga t'a la mun ye Laaji Burama Fanga ale dɛmɛbaaw kun don o kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛgɛjɛkulu mun bɛ yen n'o bɛ kuma M5RP kan M5RP yɛrɛ n'u ka ɲɛmaaba ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye u bɔra ka jaabili kɛ u bɔra ka cadre d'échange maaw kɔni k'u jaabi u y'a yira k'a fɔ ko mun ye cadre d'échange ɲɛma u bɔra ka kɔrɔfɔ minnu k'a sɛla nin waati laban in kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye nin dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw ka ciden k'o bɛ ka nalen an ka jamana kɔnɔ k'u wulila de o waati ɲɛma k'u ka muruti fari k'o boloda ɲɛma k'o ye fɛn ye ko mun ye M5RP u y'u sigi abada k'a lajɛ M5RP u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ cadre d'échange k'u bɛ ka wulikajɔ minnu k'o bila sen kan ni wulikajɔ min n'a bɛ tali kɛ jamana premier ministre détruit ko kan M5RP kɔni u bɔr'u ka dadenw kɔnɔna la u ko k'u bɛ maaw hakili lajigin ɲɛma maa minnu bɛ carte d'échange kɔnɔna la bi siga t'a la waati tɛmɛnen na ko jamana in kun bɛ ninnu maa ninnu de bolo wa ko mun ye dugumɛnɛ sɔngɔra ko o ye kiini ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye cadre d'échange maaw ɲɛma k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana a bɛ se ka dafiri cogo min na u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye jamana a bɛ se ka sigi olu bolo kɔrɔ cogo min na M5RP maaw ka fɔ la M5RP maaw ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko mun ye cadre d'échange ɲɛma k'u b'u hakili la k'u lajigin o sabu kɛ an filɛ dingɛ o dingɛ de kɔnɔna na nin ye ko siga t'a la ko mun ye cadre d'échange maaw ko olu nɔ don jamana in filɛ dingɛ o dingɛ de kɔnɔ kalanko sira fɛ lakana sira fɛ kɛnɛya sira fɛ a mana kɛ sira o sira de ni jamana in b'a dingɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ko siga t'a la ko mun ye cadre d'échange ko olu maaw ko olu don ɲɛma mun ye M5RP maaw ye o kuma da koyi k'u bɛ cadre d'échange maaw k'u hakili lajigin waati mun na ko cadre d'échange maaw tun bɛ fanga la ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka dugu caman de bɛ k'a daji k'a kɛ c'est tout c'est fini muso kɔnɔmaw k'u da k'u kɔnɔ k'u fara nin bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye cadre d'échange ka fanga o kɔnɔ M5RP hali bi u kuma da dɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye cadre d'échange u ye fanga minnu k'o kɛ an ka jamana in kɔnɔ ɲɛma ko mun ye yuruguyurugu dunkojugu ko a bɔra surafɛn yɛrɛ la ka na kɛ tileganfɛfɛn ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye i bɛ ka fanga waati mun ye cadre d'échange mɔgɔw k'u y'o baara k'o timi an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye ni hakili b'a la blindé en carton o ko kɛra waati min na o y'a sɔrɔ carte d'échange maaw de bɛ fanga la an ka jamana nafolo an ka sɔrɔsiw ka prime ko n'u ka sarako ɲɛma k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲami o kɛra ka carte d'échange de to fanga la o bɔlen kɔfɛ mun ye avion k'a san jamana wari la nka hali sini avion a ma ye ɲɛ la o siga t'a la ko o bɛɛ lajɛlen kɛra a sɔngɔ de ma dɔn avion dɔw nana avion paye mais jamais livré a fɔra ko avion 6 ou 7 joli de kun don hakili t'a da la kosɛbɛ mais naani de kɔni nana mais a kun fɔra k'a wari sara la mais naani kɔni nana n kɔni hakili b'o la o naani kun bɛ baw ne yɛrɛ b'o la n taara o kun bɛ aéroport la awɔ cadre d'échange maaw ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye avion dɔ ko o sanna ko o avion dɔ ma ye fɔlɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye M5RP maaw o kuma la koyi u y'a yira k'a fɔ ko mun ye cadre olu dangaliyalen don u jɛlen don k'a fɔ ko cadre bɛ baara mun na
kɔnɔ nima ko siga t'a la k'u bɛ ka mun ye jamana wɔɔrɔ de k'o dɛmɛ Mali yɛrɛ kan u ka jamana wɔɔrɔ de hakilinata ni k'o lafasa Mali yɛrɛ kan MCRP maaw u ko n'i ye cadre jateminɛ k'a lajɛ ko dossier dagabana dɔ k'o bɛ cadre maa ninnu kɔ n'o bɛ tali kɛ engrais feerelati la nima ko o bɛ cadre maaw kɔ o fana mana bɔ yen ko mun ye détournement des fonds Covid n'o bɛ tali kɛ fonds Covid la nima ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra cadre maaw ka waati o fana mana bɔ yen ko cadre maaw ka waati ko dunni ko a cayara an ka jamana in kɔnɔ signal mun na a wulila n'a bɛ tali kɛ avion présidentiel la nima ninnu bɛɛ lajɛlen yurugu ye yurugu minnu na a kɛra cadre de change olu ka fanga o kɔnɔ la MCRP maaw ko u b'a ɲini mun ye cadre de change maaw fɛ nima u k'u kuma tɔgɔ k'a dɔn o sabu kɛ u ye tiɲɛni min kɛ jamana in kɔnɔ n'u ma fara malidenw kan ka tiɲɛni ka a lakile maaw kɔni n'a fɔ k'u bɛ taa fara mun ye jamana wɔɔrɔ kan k'a fɔ k'u bɛ na an ka jamana ka n'a dafiri MCRP maaw ko an kɔni bɛ don min na ko bi siga t'a la olu kɔni bɛ a kɛtuni kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye jamana in kɔni a bɛ gɛlɛya kɔnɔ la koyi nka mun ye na an farala ɲɔgɔn kan ni ma ko a ka ca ala fɛ ko mun ye daba ko an bɛ bɔ o fɛ MCRP maaw u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u dangalalen don siga t'a la ko mun ye gɛlɛya a bɛ jamana kɔnɔ wa an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya ko a bɛ jamana kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma o waati o man ka kɛ buruja waati ye wa man ka kɛ mun ye maa ko o waati ye o man ka kɛ wama ni yɛrɛkun o waati ye nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le wama ni yɛrɛkun kɛ wama ni yɛrɛkun awɔ n kelen pewu o fana b'a la de ne Maliko n'i y'o bɔ la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a banna yɛrɛta yɛrɛ ko n'i y'o bɔ Maliko na an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka ni sababa bɛɛ Burama Gido an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔ la Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ le pays maaw bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn ndɔgɔ n'i ye jumɛn golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ fiyewu ndɔgɔ a faratɔ don fiyan min ye awa i ka dɔn Nouvelle Horizon an b'ale sɛlɛ min ye Awa Siyadu Tarawele n yɛrɛ denmuso ani n furumuso Gafure Awa a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon an ka taa primature la primature n'i y'o kofɔ Choguel Kokala Mayiga ale jabala ndɔgɔ i b'a kofɔ primature n'i y'o kofɔ min ye awa i ka dɔn Colonel Ablaye Mayiga a jabala i b'o kofɔ nga ni maa fila awa i ka dɔn kelen n'a bila kelen ye o de siratigɛ la min ye décret belebele awa i ka dɔn surɔ an bɔra kalama sabu fasiriw filɛ nin ye k'a fɔ sɔgɔmada in na k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga n k'a dɔn k'a ye baara k'a b'o daminɛ bi awa i ka dɔn ntɛnɛn don in na fasirikɛ b'a ko a ko débat in kɔni a mankan cayara kosɛbɛ sabu min ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ka primature ko kumaw cayara dɔw ko Choguel a bɛ sigi dɔw ko Choguel a tɛ sigi dɔw yɛrɛ ko Choguel ko c'est tout c'est fini bɛɛ y'i ta fɔ ŋunuŋunu kumaw ni awa i ka dɔn dongabɔ minnu n'o cayara belebele yɛrɛ n'o bɛ awa i ka dɔn Asimi Goyita ko fɔ a ti kuma a ti maa ci a ti kɔrɔtɔ min ye Asimi awa i ka dɔn a y'a ka layidu a y'a timɛ sabu décret min bɛ yen ndɔgɔ a y'o ta min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale ani décentralisation n'a b'o ko fɔ n'ale kun ye premier ministre par intérim décret min y'o sigi o décret u y'o kɔkari a kɔkarila min ye premier ministre min bɛ yen n'a bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ k'a jira k'a fɔ ale min ye kalo 4 kɛ a bɛ reporté la ko a ka baara daminɛ an bɛ don min na i ko bi baaraw bi daminɛ fasirikɛ b'a ko a ko i b'a fɔ awa i ka dɔn sow donna ordre la koyi sabu min ye awa i ka dɔn bisi basa ni mankan minnu kun bɛ yen n'olu kun bɛ kɛrɛfɛ ndɔgɔ i ka dɔn a kɛra Sigisi Barabila ye a kɛra Alba rectifié avec fausse permis premier ministre Choguel Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ a kun dun na a bɛ waati dama dama bɔ nka a balila ka poyi kuma don kalo tile 25 n'o ye novembre kalo ye san 2022 bɛɛ y'a sigilen ye awa i ka dɔn ani dankɔrɔba in n'o bɛ Colonel Asimi Goyita n'o b'o ko fɔ ndɔgɔ Choguel a kun bɛ formule a don a ka forme kun ka jugu ka tɛmɛ Brésil ka équipe nationale kan bi a ka forme kun ka jugu ka tɛmɛ Argentine kan bi Choguel kun bɛ forme min na a ka jugu ka tɛmɛ Mbappé kan fasirikɛ b'a ko a ko de siratigɛ la min ye awa i ka dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ye Choguel bɔlen Asimi fɛ ŋunuŋunu kumaw barika bonyana kosɛbɛ a bɛ ɲini ka tile 10 bɔ maaw kɔni bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Asimi y'a wele a bɛna a bila a kɔ kan ninnu ye janfantiw ye u bɛna nin kɛ u y'a don ta u y'a bɔ ta nka maaw sigi kun tɛ bɛ ka min kɔnɔ ndɔgɔ sɔrɔ jabaranin na a fɔra biya Choguel Kokala Mayiga décret awa i ka dɔn a kurayara k'a jira k'a fɔ télévision na min ye awa i ka dɔn secrétaire général min bɛ yen n'a bɛ présidence la n'o bɛ Mahamadu Wula ale ko fɔ mais ntɔma de filɛ nin ye Mahamadu Wula de n terikɛ nin ye ntɔma ye Mahamadu o kɔni bɛɛ kelen ayi Wulale secrétaire général présidence la ne y'a f'i ye n ko ne sen ka girin ti taama siga t'a la n'o tɛ nin cɛ y'a ka haramuya an y'an ka denmisɛnya bɛɛ k'a tɛgɛ kɔnɔ Mahamadu Wulale ale de ye communiqué kalan Wulale awɔ Mahamadu Wulale wa n bɛ nin bɛɛ la a tununa n'an kun t'a dɔn ko Wulale bɛ nin yɔrɔ in na n ka ko yɛrɛ de fiyɛ o ye Ala e ka ko yɛrɛ kɔni ne y'o de fiyɛ na a mɛnna o e tɛ taama u nɔfɛ e ko k'i tɛ taama u nɔfɛ
ja wulale be monsieur ale de secrétaire général be président la skatala de ka wulale nya ye jabaran nasuro e benga fuli fo wulale skatala afa ko madu maiga ko ko madu maiga misra dura abana awo wulale fuli bela sima wulale ale communiquer kala ka dira ka fo minye away ka do sogel ko kala maiga ko désormais jusqu'à dorénavant ko minye sogel ko kala maiga ko abisike kana nola primature away ka do abota chaw ko bla ka mango fasiri ka ba ko akonga mami ngumbe no ni wati mbeke kuna wolo away ka do ko soro kani wati mbeke ka sanayela soro kani wati mbeke ka minye malika sangorota minye away ka do belebele no be ablay maiga ko fo do ga fanama blate ngoy minye re makke folo away ka do ministre d'état uyo ta ko dama ka kletuni premier ministre no te ako absence mami mba datu yoro ni kele takana tala piki paki tala minye ablay maiga aledo aka ministre so ko dama minye away ka do jamana nyama ayo bara ke minye ablay maiga away ka do uni ani shogel una bara udi nyomba mimi se ka to bara bitanye batiri ka ba ko ako kuma na sabi doni mele ko bi shogel ko kala maiga sika temina ndenendo ya no ye biye akanga sika barau akanga siko lu damine ni ala ka jey do gambo de la sa minye kebariya chuna adirla ka fo minye away ka do shogel ko kala maiga kalo nani o kofe ndo minye shogel ye ko ami doni mele ko bi tenendo yi le 5 décembre ko shogel ka e bara damine c'était administratif a seben bembulo ya Abiyan a cirama shogel yere photo flé a photo bi ay bara damine ni famille mbu fiye chef du gouvernement ko le chef du gouvernement commence ses activités par une série de rencontres avec notamment ayaka bara u damine ni série de rencontres u de nyonyo an fama na nyoma o ambina nyoanye nga kene Gejegejew na ya tega di mima ay ko ni shogel ya tega di mima na yo yugu fo chef la boduma korobra ke o bayra ka foko ay bare ndamine folo ni cedo burange de ministre d'état ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga ano de nyoy o kofe minye secrétaire général du gouvernement ano bina nyoy o kofe ani primature cabinet era o bina nyoy cellule de communication primature tare ye babu famu o kuma bara bana sogale on son retour voilà do ma sura fana dun suro bon sura fana dun ko tew sogale ka mawa ka defan ba nu yera fana ka kuma kun jaraw o ye posé de ya sogale écarté de ya sogale mais kuma chama bay na faj men bala anda zigi tro ka la jawa tellement que hadama an yera do de be ni anga suro ni yera wa mani yere ku no tigera dron manga de bicaya ne mo ko la koy nyama me gela o ba suru be ka manga yere ke min no fe halo fe la kote bo yere to churundi ni jamana mbora wa mani yere ku nyala wallahi vraiment sikatala sogali il est de retour maintenant amedu ko ke nyama ko bara albi alaka ta fanga ka dama sikatala la siran nyama ne be mbolo do me bon aye munya abdurrahman dukure akumara ko mu ye colonel duri nyama ko sikatala ku ka senior sigi ko abena ke to ko ji aye ni ngali to mi ka asigi bismillah munya abdurrahman dukure aye da ka fo me do mi ne kombi colonel duru mu no kara sababu ye ka ibe ka fanga ninka adafri nyama sikatala ko watina na tawla ubena fanga koni kana di politique ma nga so no ke nyama ko sikatala ko mu nye colonel duru nu ko kalente kerefe denye biwa sabu ke mu ye gele a chama tigi sira fe ko otale meku usegre akoni ye ko njete mena kalaje wala sa mu nye bara embela jele mesika nye colonel duru mulo nyama otisro abada fo referendum mu no kanga ke oui ou non so no mason ko be talike constitution bara mu kanga ke san 2023 février kalola nyama wala sa bara nganya ko mu ye colonel duru ye foke ko wi de kachaya wi ko ko achara nyama obika sababu ye mu nye colonel duru ko ka jilatke nyama ako ka be no ko sobe ko inflatable na ko bi nyama ko sigata la ko mu ye colonel duru ko ni mago be jama la mu nye jama ira koy ali dion wala sa referendum mi mesika nyobulo to ko muna mesika ka sana yele ka ko ni ko njote mena kalaje nyama ko bare mbe gele obulo foka foko abe gele ya mu nye abdurrahman dugure
ayira k'a fɔ ko kabi mun ye nouvelle constitution n'o bɛ tali kɛ mun ye jamana sara suma la o kɔrɔ fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kuma kɔni ko a sɛlɛla ɲɛma a sɛlɛlen fo kana bila bi la i bɛ n'a ye k'a fɔ ko min ye parti politique dɔw bɛ yen maaw yɛrɛ kun hakili la k'a fɔ ko parti politique minnu kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ni ka transition k'a sɛgɛrɛ maa minnu kun hakili la k'a fɔ ko min ye parti politique ninnu ɲɛma k'u bɛ ka campagne kɛ mun ye surasi ninnu n'o bɛ tali kɛ colonel duuru in kan nka min n'a ye k'a fɔ kabi mun ye constitution ko kuma a sɛlɛla i bɛ n'a ye k'a fɔ ko o parti politique de bɔlen bɛ nin waati in na ka muruti fari ni ka a sɛbɛkɔrɔ boloda o parti politique la ɲɛma Adama Kɔrɔni maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye Adama Kɔrɔni k'u kun bɛ ka campagne kɛ mun ye colonel duuru ye nka an bɛ don min na comme bi Adama Kɔrɔni kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye constitution kura ɲɛma ko k'a bila pewu ko ka constitution ko kuma in k'a bila pewu olu tɛ fɛ ka a kuma k'a mɛn kabako filɛ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye assise min o kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ sigikafɔba in na Adama kɔni ye guwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da u ma sɔn ka taa mun ye assise in kɛyɔrɔ la Adama ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ko min ye sariya sunba mun bɛ n'o kɛra 1992 k'o kana yɛlɛma abada o sabu kɛ ko mun ye constitution ko o ma gulon fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ma gulon k'a fɔ ko min ye transition k'o kana yɛlɛma don o ko la ɲɛma k'o ye fɛn ye olu tɛna don o la bi Adama kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna don o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye maa dɔw y'a fɔ ko Adama ko a kun bɛ ka campagne kɛ mun ye sɔrɔdasi ninnu ye nka ko in filɛ taabolo min na comme bi ɲɛma ko a baara ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya o fana mana bɔ yen ɲɛma k'i bɛ n'a ye k'a fɔ ko min ye partout taara fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛgɛdɛgɛkuluba dɔ ye an ko min ma ko cadre d'échange ɲɛma o cadre d'échange olu fana y'a yira k'a fɔ ko min ye transition u bɛ fɛ ka baara minnu k'o kɛ baara minnu n'a bɛ tali kɛ mun ye jamana constitution kura o kan k'olu fɛla ko tɛ o ye bi wa olu fɛla ko t'o ye sini u y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ fɛ abada k'a fɔ ko transition in de k'a fɔ k'u minnu da maga mun ye constitution ko la wa ɲɛma ko olu fɛla ko tɛ o de kun kɔnɔna la mun ye fatilikɛba ye n'o bɛ Abdramane Dukure ko fɔ a ko mun ye walasa mun ye fura ɲuman bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na constitution mun na a kuma bɛ senna nin waati in na n'a bɛ tali kɛ jamana sara sunba la yɛlɛmali caman de kan ka don a la o sabu kɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ maa caman kun bɛ ka transition fanga in k'a dɛmɛ nka i bɛ n'a ye k'a fɔ waati mun na avant projet o bɔra ka bin ɲɛma olu caman kɔni olu ye senbɔ baara k'o boloda o de kama ko min ye colonel duuru in ye u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka yɛlɛma minnu kan ka kɛ yɛlɛma minnu n'olu bɛ taa jamana kɔnɔdenw jimi sira o fɛ constitution o kɔnɔ la ɲɛma k'u kan o baara k'o kɛ walasa mun ye danaya ko o bɛ sinsin hali bi u ni fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ la o la u ye Abdramane Dukure a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi nin colonel duuru in kɔni u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ malidenw kɔni bɛ gɛlɛya min kɔnɔ la ɲɛma an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ la cogo min na ko siga t'a la ko mun ye ɲɛma mun ye su bɛ taa mun sɔrɔ yen a t'o dɔn dɛ ka siga t'a la i bɔra ka mun kɔni to yan ɲɛma k'i b'o dɔn. Bon i ka fiɲɛ de ye nin ye quoi c'est-à-dire e bɛ gafe to a diya de la ka na ni talenw ni kumaw ye minnu man ka na yɔrɔ min quoi. Sugo kuma jumɛn taara jumɛn nara jumɛn bɛ o sugo kuma jumɛn bi yan. Fure bɛ taa mun sɔrɔ yan fɛ b'o dɔn koyi. Mais sugo kuma de bi yan wa est-ce que sugo kuma bi yan. E bɛ ka siran ne yan. Ayi mais ni banabaatɔw bɛ yɔrɔ minnu na kana sugo kumaw fɔ yen. Ayi e tɛ taa sisan. Bisimila baasi tɛ. O kuma ka taa. Asire. Asire a banna. A na kɛ a banna bisimila. Siga t'a la. A na kɛ ko in bɛ a jalatigɛ a fɛnw bɛɛ bɛ de bolo sa o. Ne ma ko mun bɛ ɲini colonel Dukure kɔni fɛ. U ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ référendum n'o baara bɛna kɛ. Février kalo nata in. U ka yɛlɛma caman de don mun ye avant projet o la. N'o bɛ tali kɛ constitution kan. N'u ye yɛlɛma caman don o da fɛ. Malidenw ka laɲini u ka don a kɔnɔ. Malidenw ka miirinata u ka don a kɔnɔ. Ne ma ko o bɛ kɛ sababu ye ko min ye hali don na nataw la. San n'a nataw la siga t'a la ko nin colonel duuru ɲɛma k'u bɛ sanayɛlɛ k'o sɔrɔ a ko n'i dun ye fɛn jateminɛ k'a lajɛ hali bi n'o bɛ tali kɛ constitution duuru o kan ɲɛma ko constitution mun na a bɛna sigi sen kan nin waati in na k'a bɛ kɛ sababu ye mun ye colonel ninnu ko don n'a nataw la k'u bɛ se ka fanga kɔni ka a ɲini wa u bɛ se k'u kanbɔ mun ye jamana masakɛya o nɔfɛ constitution kura minnu o baara ko o bɛ sen na o de kɛlen bɛ sababu ye nin waati in na parti politique caman kɔni kɛlen bɛ ka guwara k'a sɛbɛkɔrɔ da k'a yira k'a fɔ ko constitution kura in ɲɛma k'u tɛrɔ bi k'u tɛrɔ sini. Lafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ lasira nin kɔnɔna la Abdramane Dukure ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la. Bokari Traoré bɛ te lasira na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa awa i k'a dɔn zone da sugu la nka an bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn kurantigɛ o de ye an bila retard la dɔɔni nka nin waati in na ala barika la an bɛ groupe sanfɛ min ye awa i k'a dɔn groupe belebele min bɛ yen Gawusu Kalilu Berete Lala ni Abi a bɛ awa i k'a dɔn Tiɲɛso bi a yi ɲɛna anw ma ni min ye groupe in ye awa i k'a dɔn o de sɛlɛlen don nin waati in na o kuma kunnafoni an bɛ k'a bɔ ni awa i k'a dɔn radio Nura sanfɛ ala ni groupe in sababu foli lase bɛɛ ma hali bi ko bɛɛ k'i sigilen to yan'an ka bɔ mun ye Mohamed Sidibe a ko k'ale kɔni bɛ a ka carte ale b'a ta 50 € k'ale b'a ta Mohamed ko tɛ yan banna ale de bɛ Rome tɛ yan
Italie ni ma fili yendo a ɲɛb'a la mina a kelen bɛ k'o sɛbɛ awɔ problème t'a la o moment on joue ensemble awɔ siga t'a la ni Ala sɔnna o tuma na sa min awɔ i k'a dɔn ne o fɛn sa o Abi Sissoko a ko surtout les malades BT tu n'as pas raison retirer le il faut retirer Abi Jodo wallahi tu n'as pas a jo t'a la o mɔgɔ bɛ banabaatɔ sigilen ju kɛrɛfɛ ka c'est tout c'est fini ka kuma fɔ yan Ala ka ɲɛ ka d'a ma o tuma ni Ala sɔnna sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka BT bi ye donba dɔ ye anw bilanw ka don siga t'a la Stade Malien de Bamako nin don le 5 décembre n dɔgɔ ala 2009 nin don y'a sɔrɔ a sɔgɔmadafɛlama kɛnɛkɛnɛnin an bɛɛ wulilen don Mali bɛɛ wulilen bɛ k'a jɔ wallahi o y'a sɔrɔ Amadou Toumani Touré a b'a 12 la an tɛ ɲinɛ nin kɔ an tɛ ɲinɛ nin kɔ dɛ abada le 5 décembre Stade Malien de Bamako ka situari la kosɛbɛ a nɔrɔlen b'a la ay farafina yɛrɛ kubu min bɛ yen n'a a taara ka don Mali yɛrɛ kɔnɔ farafinna tɔgɔ la n'a ma ta n'o ye kubu kafu ye a kelen bɛ maa min bolo tɔn bɛ n bolo o ye Stade Malien de Bamako Stade Malien blanc ou blanc bi y'o don ye bi ye tasibila don ye sabu cɛbaw tɛmɛna a don minnu kɛra sababu ye ka kubu di Stade Malien de Bamako ma Bakari Kulubali cɛ belebelew de tɛmɛna a don ni an kun bi terrain na min kɛra terrain na o de kama ni ne b'a fɔ waati bɛɛ ko ni maliyɛn sɔnna bilayi ni maliyɛn sɔnna an dɛsɛnko ka dɔgɔ an dɛsɛnko ka dɔgɔ a ka dɔgɔ wallahi de Ala ye ka kubu ta ka taa Sotiba a kɛra o kuma Sotibakaw bɛɛ bi fo Stade Malien maa bɛɛ bi fo k'a f'u bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin don in an bi ji da nin sɛnɛ kan hali sini nka mun dun bɛ yen bi nin tɔnba min bɛ yen n'a ye nin kubu in ta n'o ye 5 décembre ye gɛlɛya bɛ yen n'an dɛsɛlen bɛ ka tɔnba in lakunu kabiri a ye nin ta tɔnba in ma tɛmɛ nin niveau kan bilen ma tɛmɛ a bɛ ɲɛ Sadiso a ye kunu n'Ala sɔnna a ma ɲɛma wa y'aw tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a ye baara k'a kɛcogo ɲuman na a ye tɔgɔ ɲiniba in dabila a y'o bila a ye mɔgɔ ko kɛlɛ dabila tɔn kɔnɔ a banna a ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma baara ka kɛ siga t'a la anw ye Sadisi 100% de o don dɛ wa an bangera la an ye fɛn kelen min dɔn o don dɛ maa ka pupupu ni maa ka papapa o t'anw bɔ a la o t'an bɔ a la dɛ n'an kan ka min fɔ an b'o fɔ min ye min o dɔn ne de ko ye a ye baara kɛ tiɲɛ kan dɔrɔn a banna Stade Malien de Bamako Sam Jama an ka foli b'i ye pour le 5 décembre merci équipe tɔ bɛ yen minnu ye baara kɛ 5 décembre maa caman bɛ pɛpɛpɛ la bi o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ t'a dɔn Stade ko ye min ye an ka baara kɛ Ala k'a ni sababa bɛn Musa Sissoko an ka foli b'i ye k'i ni cɛsiri i ni wuli ka jɔ ale ye jolibisi de ye jolibisiw bɛ wuli ka jɔ la sa an bɛ dugawu k'o fana ye o fana ka se ka tɔn in sɔrɔ parce que an y'o de fɔ il faut supporter dans le fair play voilà il faut supporter dans le fair play anw bɛ fair play de kɔ Joliba Stade Real nin bɛɛ ye Mali tɔnw de ye Mali kɔnɔ championnat an bɛ ɲɔgɔn foroki mais n'an bɔra jamana kɔ kan ni Joliba ye kubu kafu ni ligi caman sɔrɔ ka bila ye alhamdulilayi an b'a fɔ an dusukun jɛlen bilayi bi Real b'a sira kan alhamdulilayi Ala k'a ni sababa bɛn o tuma an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ segin ka na gafe tɔw olu bila ni Ala ka jɛ ye segin ka na kuma so kɔnɔ o bɛ kɛ foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma jɛnɛjɛkulu k'a bɛɛ lajɛlen min je awa i k'a dɔn n kɔrɔkɛ n'o ye awa Badema ko k'i ka numéro bila i y'a bila wa n'a bila a yɛrɛ kɔrɔ ye voilà Baba Adama Touré Faransi a ka numéro bilalen filɛ nin ye o kumana sa min ye awa Arabiɛ y'a ta Keyita an b'i fo ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma Lamini Koyita Ba Kulubali Demba Sakɔ awa i k'a dɔn Demba an ka foli ani tanuni bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati kelen in kɔnɔna na min ye Munkuru Kana an ka foli b'a fana ye ka foli lase belebele ma n'o bɛ Basigi ne Keyita ko fɔ un président don k'a fɔ ka waliman dɔn min ye awa i k'a dɔn n ka cɛkɔrɔba nisɔndiyara sabu a mɛnna a tun bɛ arajo ɲini arajo a ka yɔrɔ sɔrɔli kun ka gɛlɛn nka a ko bi ale bɛ donni min na i ko bi ko alhamdulilayi min kun b'a jɛ k'o ɲɛnabɔra ko arajo ko a sɔrɔla k'a bɛ gafe lamɛn kosɛbɛ président ko tɛ nin ye n ka cɛkɔrɔba dɔ ye n ka cɛkɔrɔba min n dɔgɔ bɛ min f'i ɲɛna Ba Kaba Jakite karamɔgɔba in bɛ Moribabugu la sigilen don a bɛ k'a lamɛn n'i ye Kaba Jakite la kaw ko fɔ k'i b'a zirasunba min bɛ fɔ ni awa i k'a dɔn maa dama bɛ don a kɔnɔ ka seli a ma hakɛ sera yen i ye zirasun ye zirasunba min bɛ k'i b'a fɔ maa bɛ don a kɔnɔ ka seli i ye n janfa bi lafɔ tɛ ka cɛ i ye n janfa k'i b'a kɔɲɔ dɔ senfɛ n ye zirasunba ye wa zirasun in tigi a ma f'i ye ko Kaba Jakitelakaw de t'a dɔn wa Ba Kaba filɛ nin ye Moribabugu la
sisan sa kulo b'i la wallahi de ala ye cɛkɔrɔba bɛ yen an ka foli b'a ye sanga ani waati cɛkɔrɔba min sera su in tu tigɛ k'a baaraw bɛɛ kɛ a denkɛ ba kaba a kulo b'an na nin waati in na an bɛ ba kaba fo k'a ɲin'a fɛ a ka dugawu k'an ye a ka dugawu kɛ Nura FM ye cɛkɔrɔba in ye Mamadu kanu ka bɛ bi la ko tɛ wallahi de ala ye fo bi an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka kanu to ala k'an to ɲɔgɔn ye n dɔgɔ an ka cɛkɔrɔba in fo an ka cɛkɔrɔba in fo yani kɛnɛ ala k'o di ba kaba ma ko ne ko k'a jagije Sadi Maliyɛn de Bamakɔ o diliba dɔ don Sadi Maliyɛn ka d'a ye kojugu n dɔgɔ o kumana sa min ye aw i k'a dɔn ka foli lase Mamadu Sila Américain ninnu bɛɛ lajɛlen ye an kanubaw ye u b'an lamɛnla Silalakaw bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ba kaba aw i k'a dɔn ale ni Modi Sila olu kun ye cɛkɔrɔbaw ye minnu Sadi Maliyɛnw ka d'u ye ka taa se Vieux Tamadu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Sadi Maliyɛn tɔgɔ la n dɔgɔ an bɛ taa min ye kunnafoni a caman b'an bolo kɔrɔ an bɛ tɛmɛ n'a ye min ye aw i k'a dɔn Igrek Mariko ale kuma bɛɛ a ko aw i k'a dɔn an ka taa misiriba la min ye Eta ye k'a ye wulikajɔ kɛ baaraw ko k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka jɔ sabu baaraw bɛ ka kɛ ni nafolo min ye ko sigana nafolo don aw i k'a dɔn a bɔyɔrɔ jɔnjɔ o ma dɔn wa nafolo in bi sɔrɔ cogo min o ma dɔn a ko n'i ye jateminɛ kɛ ŋunuŋunu kumaw aw i k'a dɔn o barika bonyana kosɛbɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ŋunuŋunu kuma ninnu a bi kuma fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye misiriko in lahaliya aw i k'a dɔn kuma bi kɛ o de kan misiri min filɛ nin ye ni aw i k'a dɔn o y'an ka misiriba ye n'a bɛ Bagadaji a k'o de siratigɛ la misali ye min ŋunuŋunu kuma ninnu y'a jira k'a fɔ min ye ɲɛgɛnw aw i k'a dɔn olu bɛ ka jɔ misiri in yɔrɔ la ɲɛgɛn minnu bɛ ka jɔ o kuma kɔni o cayara kosɛbɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min ye aw i k'a dɔn sɔrɔ bosonba dɔ bɛ yen ko min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ o de dogon bɛ nin ko in kɔfɛ min ye toilette ye n'o ye ɲɛgɛnw ye 50 o ka jɔ cɛw tɔgɔ la ɲɛgɛn 20 aw i k'a dɔn o ka jɔ musow tɔgɔ la nka min ye ko in bɛɛ lajɛlen ŋunuŋunu kumaw nana a jira k'a fɔ ko in kɔni sigana ko don wa ko in yɛrɛ a b'i n'a fɔ misiriba o fanfɛla minnu filɛ nin ye a b'i n'a fɔ u feerela a kɛra sababu ye ko min de denmisɛnninw aw i k'a dɔn n'o ye jeunes ye olu tɛ jɛn n'o ye u tɛ sɔn o ma o de kama min ye aw i k'a dɔn nin denmisɛnnin ninnu ye wulila ni baara min kɛra aw i k'a dɔn u bɛ t'o baara tiɲɛ a furugufurugu n'o mankan nana bonya kosɛbɛ minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛko minisiri ma ale y'i nun don kow la k'a lajɛ ka se ka ko in a fin n'a jɛ ka se k'o dɔn ko in jɛlen bɛ cogo min 1,200,000 n'a kunkanfɛn min n'o fɔra a ko in aw i k'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min y'a kɛ a kɛra kun jumɛn kama a n'a ɲɔgɔnna caman nka hali bi baara min kɔnɔna na aw i k'a dɔn ɲɛfɔli ma se ka kɛ wari in bɛ bɔ yɔrɔ min yalima a bɛ n'a ci cogo min misirikɔnɔmaw aw i k'a dɔn ko ɲɛfɔli ko o ma se ka kɛ o kumana sa fɔr'u ye ko baara ka jɔ nka bali n'a ye mun ye baara in kɔni ja a continuera a laban yɛrɛ est-ce que u tɛ ɲini k'a kɛ aw i k'a dɔn ka dɔ sigi a sanfɛ a k'o de kama min ye minisiri kɔni ye n'o bɛ aw i k'a dɔn Mahamadu Kɔnɛ n'o b'o kofɔ ale y'a jir'u la k'a fɔ ale tun ye kangada kɛ ale ka kuma ma lamɛn jamana ka labato jamana sariyaw ka labato jamana bɛ taabolo min kan fo a ko dɔw bɛ yen u ka kɛ aw i k'a dɔn jɛlenya kɔnɔ baaraw bɛɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na a k'o de kama ko ale kɔni bɛ don min na ko bi ale b'a f'u ɲɛna misiriba baara min bɛ yen n'o bɛ ɲɛgɛn ko in kofɔ a baara bɛɛ ka jɔ fɔlɔ pewu o kumana n'a ɲɛ sɔrɔla n'a ɲɛ dɔnna wari ko in bɛ cogo min n'o kungun n'a ɲɛ dɔnna aw i k'a dɔn o kuma baaraw bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ fasiri filɛ min ye aw i k'a dɔn Igrek Mariko a ka fasiri don min ye le Malien o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma ne bɛ n bolo maa teliya kosɛbɛ nouvelle horizon bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Toguna a Tarawele Toguna a kumara a ko an bɛ don min na komi bi kɔɔri sɛnɛkɛlaw fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnen la jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali ɲɛma an bɛ don min na komi bi gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔ ko an ka taa ji san ji gaba Maître Gaba awɔ ko an ka taa ji san ji ko ka dɔ kɛ groupe la a banna ye laada ye Maître Gaba an ka foli b'i ye kosɛbɛ e ni baara siga t'a la Mamadou Gaba international voilà la génération consciente de Jalakɔrɔji k'a ni baara kosɛbɛ awɔ a ye ne ninnu tɛgɛ donna kobaw la Jalakɔrɔji an k'anw don yan o y'anw taalen de sa o kosɛbɛ a banna bisimila d'accord ɲɛma ko mun ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali an bɛ don min na komi bi gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔ kosɛbɛ a kɛra sababu ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw y'a laɲini k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o de ye mandataire ye ale min kun ka kiiri ko bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛnabɔ n'o de ye Sulemani Fɔnba ye ko Sulemani Fɔnba ko a kɔni a ka bɔ a jɔyɔrɔ in na a banna mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɔɔri sɛnɛkɛla minnu
n'olu bɛ kucala kita kajolo ani ka taa fara fana kan ɲɛma juma tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 2 ma u ye kunnafonidilaw wele kunnafonidilaw welelen kɔfɛ u y'u ka hakilinata ni ka bɔ ka binti cari u y'a yira k'a fɔ k'olu ye lajɛrɛ belebele dɔ kɛ mun ye selengekaw fɛ yen ɲɛma ko a bɛ nin kana kalo 3 ɲɔgɔnna bɔ o lajɛrɛ in kɛnɛ kan k'u bɛnna kan k'a fɔ ko mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu kura k'o bɛ sigi kɔɔrisɛnɛkɛlaw tɔgɔ la fo maa minnu ye kɔɔrisɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkulu ka mara waati tɛmɛnw na ka tɛmɛ n'o bɛ san 10 o kɔfɛ olu ye nafolo minnu k'o manjema n'o bɛ tali kɛ Bakari Togola n'a jɔnɲɛ kan ɲɛma ko fɔ o ko ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'o o ko sɛgɛsɛgɛra waati min na ko kalata baara ko o bɛ kɛ olu nana ye k'a fɔ ko mun ye u bɛnna o kan ka mun ye selengekaw fɛ yen a donni kɛnɛ kan ko mun ye jamana gouvernement ale ka cidenw tun bɛ yen kɔɔrisɛnɛkɛlaw fana u tun bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛn kɛra o kan olu nana bali k'a ye k'a fɔ ko mun ye o baara in ko a ma bɔ a sira fɛ koyi olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ maa minnu ye kɔɔrisɛnɛkɛlaw ka jɛrɛjɛkulu in ka mara waati tɛmɛnw na ka tɛmɛ n'a bɛ tali kɛ san 10 ɲɔgɔnna la a yera k'a fɔ ko mun ye nafolomugu min o tununnen dɔ ye n'a bɛ tali kɛ chauffeur miliyari 18 kan ko fɔ o ko ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ko n'o ko ma sɛgɛsɛgɛ ɲɛma ko ɲɛta ko o sɔrɔ man di o sababu ko Mali kura ko a tɛ jɔ nin ko in kan abada u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ k'i bolo dɔngɔni kɔni k'o si nin waati na mun ye CMDT ɲɛmaaba la ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma ko CMDT ɲɛmaaba jɔyɔrɔ foyi tɛ kɔɔrisɛnɛkɛlaw olu ka jɛrɛjɛkulu o sigili la ko maa caman kɔni bɛ ka jalaki ta k'a sɛgɛrɛ ka ninnu yɛrɛ kɔni ka hakilina la olu ko a sen tɛ foyi la bi ko a sen tɛ foyi la sini u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛma o di ka kɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw ka kɛ maa minnu ye kɔɔrisɛnɛkɛlaw jɛkulu mara ka tɛmɛ san 10 tɛmɛnen na ɲɛma k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a nafoloko taara yɔrɔ min fɛ k'o ka si dɔ fɔlɔ nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Toguna A Tarawele Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ mun bɛ yen le message dɔ de danbɛ yanni n ka gafe laban in da yɛlɛ ko n bi yɛlɛ de sabu n terikɛ min don e m'a ye ko Sali mon petit j'étais reconduit à la tête de ma radio jusqu'au 31 janvier après j'ai réfléchi maa min ka baara don e t'o dɔn wa min dɔn jɔn don radiotigi min bɛ to ka na jɛ don o don f'a bɛ bɔ ni fana ye a jala la hawla sadama ne ko subhanallahi a ka ɲi ne ko mun a ye ma ko nin ye fana ya ne fana ma maa tɔgɔ f'i o tɛ Sadamu ka fana ko kuma fɔtɔ ya ne ma maa tɔgɔ f'i dɛ basi tɛ o kumana n dɔgɔ min ye n baarakɛɲɔgɔnw ye an k'u bɛɛ lajɛlen fo baara in ka di n'an y'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɛ ka fɔ Sadamu min ye Fuseni Keyita bi lajɛ tɛ n b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni baara journaliste Sedu min ye awɔ k'a dɔn kabi l'école-so an bɛ ɲɔgɔn galama Bawule FM fo ka na se bi ma an b'a fo Segu Siriman Jara ka foli lase a ma n yɛrɛ ka petini don n ye min d'a kan Kalifabugu a yɛrɛ b'o dɔn o tɛmɛnen kɔ ka foli ani tɔni k'a lase min ye Ami Baba Sise ABC Alassane Moulaye Aïdara an bɛ nin bɛɛ fo kɔrɔw ni karamɔgɔw caman bɛ yen an bɛ foli las'u ma Si Solow ni Yusu Karabatiw ni Moribo Sanogo fo ka taa se Bamusaw ma ni Abdurazak Mɛntaw n dɔgɔ nin bɛɛ y'an karamɔgɔw ye an ka foli b'u ye an ka foli b'u ye awɔ waati in kɔni a taara awɔ a sɛbɛkɔrɔtara awɔ nka nin kelen an bɛ nin fɔ sa dɛ kuran de tigɛra o n'o tɛ a tun bɛ gɛlɛya awɔ ni sɛlɛ an ka taa ni sɛlɛ n dɔgɔ min ye nin ye a ci waati jan ta n b'a fɔ jɔnna min ye Nouvelle Horizon ale ka u ka fasiri don i k'a dɔn k'a fɔ Fatumata Bobo Dumbiya Buba Dumbiya ale de kuma bɛɛ a ko Burkina Faso min ye Burkinakaw ka gouvernement k'u fana ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ RFI ko k'o suspend min ye RFI ye jusqu'à nouvel ordre dɔgɔ k'a ti kuma bilen sabu RFI k'a ye wulikajɔ kɛ ka kunnafoni dɔw di minnu bɛ tali kɛ Bamacɔlɛ tigilamaw olu ka sankɔrɔtali ka maaw bugɔ hakili la ka maaw lasira o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko RFI y'a jira fana k'a fɔ ko coup d'état dɔ tun bɛna kɛ capitaine Ibrahima Traoré awɔ k'a dɔn ko coup d'état kun labɛnnen don u ma o kuma RFI ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin o fanfɛla ma minnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ sababu ye Burkinakaw awɔ k'a dɔn n'u ma ni hakili jɛ a laban a bɛ kɛ kun wasi ni awɔ k'a dɔn ko wɛrɛ ye u ma o de kama Burkina marabaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ RFI k'a ka kuma jɔ ten olu fɛ yen fo olu ka réfléchi fo waati wɛrɛ sa ni Ala sɔnna ma o kuma min ye farafina Afrique de l'Ouest bɛɛ nin bɛna k'a dugu filanan ye Mali tɛmɛnen kɔ min ye RFI awɔ k'a dɔn min y'a fɔ ko a ka dan sira la awɔ k'a dɔn k'u ka baara k'u k'a jɔ a kɛra Burkina nɔgɔ fasiri awɔ k'a dɔn o de ye nin ye i bonya b'a la
Madame Ranyama Bonya Asabakoro Jaranye, Ame Kanubane de Maba Bella Jili, Ame Fulita Nuku Segre, Albia Meklaka Dunke, Ire, Kualaka, Farigan, Kabampio, Kanun Kamate, Yama Abelama Akmano, Konalama in Kanumba Albi, who got Dunki, Samuye Bana, Abishika Bantumna, Laba, in a pharmacy Gadibide. I became good Amido, the Kenya, Alaka Ben, Magacha. No, Waikado Mini, Arajonura FM, Ambe Kanubani de Meba Befu Yafachomi, Anna Walansemen Yorin, Kaira Bella Jelena Kafoshini, Ne Ala Sonama, Ambinu Asura, Nga, Mini Waikado, Folingoro, Oto Dalamai, Halibi, Anga Haklito Ala Nura FM, Awakado, now Yred Dambala, Kafani de Makaka, Malikono, Animalikoka, Negajuru Baukablala, Malikono, 76, 33, 4303. Now you will lick Awakado Mimbe before we. Now we Jamana Koka, Absika Wuliko Nimero Kelena, Gaminum be Franzi, Baba Adama Anyaka Nimero Bla, 06 15 84 36 76. Le page 120. Okmani aya alishele ni ala sonama Awakado ya ukele kanura FM ka ala soro. Fatim Jama Noir. Anga fuli biye ka foko itrore ini wulika jo ini chesri. Ote okma panyena 15h tedi. 15h Johnny du. Nega tanduru wati na la mabashore ke Japon de doa. Japon de kurasi. Ane kurasi. Olumna masranga shoga talambi kenenga. Qui on va gagner? Ah, nyamani, msukura bado na mabama. Ayi modiri kibega isa kurasi. Wana koni. Ayi japono ire. Fatamba Sissoko merci bi ajara. Ayi japono ire. Bana ayi kuratui. Be modiri shika kula. Ni ala sonama. Okma mbinyo anasade. Maka ne ida elma de. Ka wuli ke bi da elma o tikede. Ayi konta ante shiro ante tega shiro. Okma 15h ni ala sonama mbinyo asuranga yanu che le 16 décembre. Pingu club doa. Odoke. Anga jamuka mimbe ano edemso unga jamuka. Top sequence. Masermo bembe la nyana maya. Sugu be de bi foala. Ati na ngulu bolo dala. Ndombolo. Yo. Minye Bala. Sumu. Abe. Nala sonama le 16 akeme ka nwele. Décembre. Ni fana de sango no amet na ngulu ga shi. Wallahi ka bi nyu anzoro pingu club la. Après ne iri princesse la hippodrome na. Abe. Ndoko sango san. Express card. Chien kelene mi ala ya latige. Angan tike. Wallahi hop. Ala. Salo ira kono me femu sanfe okuma jani. No, ngonyere ngu fomana do fenfe ma nya benyana ma ya do. Ye dono shela salo amano mane. Wanyina ntabi jugo. Ale sino video buka feri. Buka feri. Nyedo de. Buka video feri. Dem senu yere ko papa ko ibi dona ko jango fa bawlaw. Ko papa buka labwane. Ata do papa ye Gafu jama ko takli dadi jar. Dogo ate ka se dona yo. Gawsu de ka boti. Nala sona minu ye baraka ngolu fana fode. Am marko ni inarama. Ambu fo ka Jibril fo, ka Yusuf fo, ko ni bara. O gawsu yere ki fo, ki wali nyimando, ka fie ki ni bara. Mo so ngonnana mamu kamara modi. Flawere capitaine. Anga fuli bay, flawere Messi. Burama Waikado Traoré, anga fuli bay. O mi ye bajene ko ne ko kwa dambele madame Kulubali. Ya fumu rubabugula ma ere to e Bakari jamu e Traoré ne ga fu jama ka madu ma tudde madu maika ka nga choro ba fu ka wali mando ka mo ba ka bajiti ka jaranye ma ka befu aketo beninka sallallahu alaihi